Nancy Pelosi, ale ye muso min ye, ale kelen dɔrɔn de kɛra démocrate kuntigi ye Chambre des représentants na. Muso gɛrɛ si ma kɛ parti kuntigi ye Chambre des représentants la Amérique kɔnɔ kabiri Amérique kɛra jamana ye ka bila bi la. O kama, muso min don, b'a fɔ a ma de ko taafetigi lakika. Démocratiw binna kalata min tɛmɛnen in na, n'i y'a lajɛ a ɲɛ ma, démocratiw ma bin dɛ, parce que cogo min na, kabiri ka Amérique dan, président min bɛ présidentya la, o ka parti, n'o ye démocrate ye, o Biden t'a la, o ka parti bɛ sigiyɔrɔ min turu min bɛ bɔsi a la, a bɛ 20 ani 50 o 60. Président kelen kelen minnu bɛ yen nɔ, n'o ma kɛ, o kɛra président minnu tun bɛ guerre la. O kama, président Bush, n'o tonna guerre la tuma min na, o kama o ma perdu. Donc filanan, Nancy Pelosi, a ye san 20 ani dɔɔnin de kɛ sisan ɲɛtigiya la. O kama, ale yɛrɛ ko sa k'a a ka an kan ka denmisɛnninw dɔgɔninw bila ɲɛmɔgɔya ta. Mɔgɔ min bɛna kɛ ɲɛmɔgɔ ye, probablement, a ma assuré fɔlɔ, mais u bɛ ɲɛmɔgɔ min tɔgɔ ye ko Hakeem Jeffries de New York, o ye farafin de ye. N'o taara, o bɛ kɛ farafin fɔlɔ fɔlɔ kabini Amérique danna min kɛra parti kuntigi ye Chambre des représentants la. Nin bɛ mun de yira a ka parti ma, n'o ye démocrates ye? A ko ko ale bɛ a ka parti bonya, a ka parti, a dalen b'a la. O kama, Pelosi y'a dɔn n'a ale ye ɲɛmɔgɔya bila, mɔgɔ damadɔ bɛ yen déjà a bɛ minnu dɔn, minnu labɛnnen don ka ɲɛmɔgɔya ta. Nin bɛ se ka kalan ni faamuyali jumɛn di farafinna musolakaw ma, ni hali bi i b'a ye k'a fɔ musow ka jɔyɔrɔ ko gɛlɛya b'a la? O kɔrɔ ye ko an kan ka ko bɛɛ de kɛ Afiriki kɔnɔ ka fɛn dɔw yɛlɛma cogo min na an ka fanga di musow, ka fanga ta, musow ka élu, musow ka kɛ président ye, musow ka kɛ député, musow ka kɛ ministre ye, musow ka kɛ juge ye. Min kama, ni n'an y'o kɛ, n'i y'a lajɛ a ɲɛ ma dɛ, hali sisan sisan, Mali gɛlɛya min b'an bolo, n'i y'a lajɛ, musow b'a la na, n ko cɛw de y'a la na. Donc ni i ye ne kɔni ɲininka kɔni, ne b'a fɔ cogo o cogo la, an ka an jija ka muso, premièrement, ka denmisɛnninw kalan fɔlɔ, musomaninw k'u ladon école la. A bɛ daminɛ yen de, parce que ni m'u ladon l'école la, u bɛ se ka taga ɲɛfɛ cogo jumɛn ka kɛ président ye? E tɛ se ka kɛ o. Mais n'an y'u ladon l'école la, u bɛ kalan fana k'a ɲɛ ma. D'ailleurs, u b'a kɛ a ɲɛ ma ka cɛ situw dan yɛrɛ k'a lajɛ. An ka hɛrɛ na, an ka hɛrɛ ɲɛnama de bɛ musomaninw kalanni la ani musow bilali la ɲɛmɔgɔya la. To lead the Democratic caucus that I so deeply respect.